suratul kawsara kawsara abse asuran fila ko suratul kawsara ye kawsara mo bi ka fɛn ninnu ta aw nɔfɛ de ko u bɛ ka ta burutututu hakili sigi ni mun taara nafa fila de b'a baara la minɛ a ye o baara ani haya bɛ di faamuya bɛ sɔrɔ a y'a faamu nka aw kana girigiri tafsiru nɔfɛ wala a y'a kɛ nɔsi caman ye nafa b'o de la wala Konate n'a kɛra bugubugu ye a fɔ ma nɔgɔn dɛ caman ɲaman di ala ka jamana di amin anw ye layidu dɔw di ne yɛrɛ kun t'a dɔn ko aw lamɛnnen bɛ ka se nin niveau ma Allahu akbar Konate an welela diɲɛ yɔrɔ caman nge hali sisan telefɔni fagala n'a mɛnna an ko isa minnu bɛ kuranna kɔnɔ isa kan ko an bɛna fayida di b'a dɔn e kɔni i b'a fɔ i b'a kɛ koyi ani kun faya kunu kun faya kunu an bɛ a jumɛn de ta a ye fɛn in lamɛn dɛ isa minnu bɛ kuranna kɔnɔ wala sura 7 de Konate 7 ka di sura 7 sanfara ye joli 7 don dugu fara don o fana ye 7 ye kunɲɔgɔn don o ye 7 ye 11 alikaba bɛ tɔ a fo siɲɛ joli 7 28 kira ye den joli sɔrɔ 7 safa ni maruwa bɛ boli siɲɛ joli o ye 7 ye kuranna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bamuso ye sura min ye n'o ye fatiha ye 7 don basi de kelen ko ninnu kɔni a bɛ ɲɛ o ni sura 7 ye iza waqa'atil waqi'atu siɲɛ kelen iza ja'akal munafiquna siɲɛ 2 iza shamsu kuwirat 7 iza sama'u inshakat 8 iza sama'u infatarat 5 iza zulzilatil ardu 6 iza ja'a nasrullah nasru min Allah Konate b'o la koyi ala ko dugawu minɛ Konate bigade dɛ n jɛna n'a ye jɛna ye koyi n jɛna n'a ye n y'a wallahi kɛ d'aw ma adama n y'a tɛti d'i ma basi tɛ yen n b'o minɛ dɛ wallahi n kalila ala la ne ma deli k'a fɔ k'a ka wusulan bɔ m'a ye billahi tallahi m'a ye n bɛna fɔ bi n da cɛmancɛ la pamparampa wa a bɛ kɛ dɛ wa a bɛ ɲɛ o sigan t'an na a ye nin wusulan bɔ nin bɛ bɔ a ka faantanw ka faantanya ban an bɛ nin bɔ dɛ u bɛ yɛlɛ kungo kɔnɔ sisan mɛ mɔgɔ min b'a fɛ ka kɛ waritigi ye ka fɛn sɔrɔ k'a bila i kun na k'i yɛrɛ ta nin sura ninnu sɛbɛn siɲɛ 7 wala i ka taa sugu la i ka bɛlɛkisɛ 1000 k'o ta sugu la wala bɛlɛden 1000 k'o ta sugu sugu kɔnɔ ka na kɛ daga la k'i kun na o i ka sɛgɛn bannen pewu mɛ n bɛna wusulan sira min d'i ma a di a koyi n jɛna n'a ye wallahi nka n bɛ dugawu 2 kɛ ala kana dangaden n kɛ k'a sɔrɔ aw bolo basi den bɛ nin kan k'a bɛ makan wallahi mɔgɔ dɔ bɛ yen dangaden tɛ mɛ o ka sababu t'a la n y'a ɲini ala fɛ ni sunkalo ka bɔ ala bolo ni tiɲɛ don maa min ka sababu ti a la ala kana latigɛ o k'a sɔrɔ amin Konate i ye mɔgɔw tɛntɛ dɛ maa bɛ mɔgɔw nɛgɛ i ti ala nɛgɛ dɛ abada Konate ala bɛ se ko la ne ma se a la ayi ni tiɲɛ don
n y'a ɲini ala fɛ ni maa fila kana san dɛ. Sikei u t'a san dɛ u t'a san. Ala ye mɔgɔ kelen toléré o ye dangaden ye. Ala yɛrɛ de b'a dɔn ni nin y'a ta a ka danga bɛ ban ala de b'o gundo dɔn. Pewu. Ala k'a latigɛ. Ami yarabi. Basiden nin walawala la sa dɛ. E bi siju 100 ladɔn ɲini. Sikei siju 100 ko b'a la koyi walahi ye tiɲɛ yɛrɛ de ditɔ ye. Siju 100 ladɔn ɲini. Sijuma 100. Komi a wusula. Ɔhɔ. Dabali lakari. Pewu. Kelen. A bɛ garijɛgɛ foli. Falala k'a da ka da. A ma sama ka na i ma. Walahi. Mɔgɔ min ma ka go. U bi manja sɔrɔ. Walahi. Maaw ka lamɛn dɛ. Dabali lakari min b'a la. Jala. I bi jala sun 90 ani 9. Ala tɔgɔ 99 ni 9. O do koyi. I b'o jala fara k'a la. Konate ka sin ka ne di. I tɛ se ka ne dun dɛ. Awɔ. Ne ka kunna komi jala. Walayi kana dun dɛ. I bɛ nimisa. Bana. O ladɔn. Dawula da ye bana ta ye. Ni bana sun ye yiri dɔ de ye. Ni bana bɛ dugu o dugu la i bɛ fɔlɔ ka bana kun de ka sɔrɔ ka dugu ye. Walahi nin ye tiɲɛ ye. N'i y'a wusula wusu n'i bɛ cɛ 1000 cɛ la. Ne kama ban gɛrɛtigɛ tɔw la. Walayi Bayusuden nin belebeleba b'i ka kalanso kunna tuna. Min y'a ɲɛɲini o b'a ɲɛ sɔrɔ. O b'a ɲɛ sɔrɔ dɛ. Sigi tɛ foyi woloma. Mais i b'a baara ni fatiya ye o la. Ni sura 7 ye. N'i ye fatiya aya 1 kɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin. I b'a daminɛ ziya wakati wakiya. Wala. Diɲɛ mori bɛɛ ko wakiya ye nafolo tɔgɔ ye. Bayusuden i bɛ n dɔn. A ma deli k'o mɛn. Ayi an y'o mɛn caman. Walahi. Wakiya o ye nafolo ye. I bɛ fatiya ɲagami ani ɲɔgɔn cɛ la. Teleso ma an bɛ yan nun ta ɲana bi koyi Bayusuden. Bintu Suda. Bintu Suda. Parfum dɔ ye. Parfum de don. Kasa ka di dɛ. Ani a banna ta. Mais n'i y'a dilan. Komi ne ye min kɛ n karamɔgɔw ye. O ye tiɲɛ yɛrɛ an m'o kɛ dɛ Bayusuden. O kɔni. Mana kɛ cogo cogo. N'aw bolo dala balazi kan ne ta ka d'a kan. N ta in ka girin aw ta ye. A ka girin an bɛɛ ta ye. Donc n'i y'a dilan. I bɛna min bolo touché a la dɔrɔn. A bɛ sɔrɔ ka. Ayi Bayusuden o kɔni bɛ kɛ sa. Mɔgɔw sigilen bɛ na an bɛ ta bila yan. Sikei n ka ko dumanw bɛ se ka bila ten. Ala sɔnna ami Ala ka dɔn. Ami. Iza wakati wakati bonya kama. Amin. Iza jaa akal munafiquna bonya kama. Amin. Iza shamsuku. Ayi ni lamina koyi wa bi kɛ dɛ. Amin. Amin. Iza sabani shakatu bonya kama. Amin. Iza zilzilatil ardu. Wal yaro fɛn min bɛ dugukolo jukɔrɔ. Walayi. K'a b'o bɔ. Dibila fɛ Konate a b'a bange. Ayi ni muso kɔnɔ gɛngɛra. Wa akhrajatil ardu askalaha. Nin sɛbɛn siɲɛ 3 dɔrɔn. I k'a di ko. Bayusuden k'i bɛ fɛn in de dɔ minɛ. O bɛɛ b'o jukɔrɔ dɛ. Ani woso ninnu. Muso kɔnɔ gɛngɛra. Walahi. Nin sɛbɛn dɔrɔn i ka ko dɔ san dɔrɔn. A k'a balabala k'a dun. N'a sera a kɔnɔ. Gwengeli dama tɛ dɛ. Hali ni kɔnɔ kɛlɛ don kɔli force ye. Sikei. U bɛ soudeur ka. A b'a wɔrɔ. Konate. Nin ye tiɲɛ ye. Ami. Waaleykum salaam. Konate. Non kuma ɲɛna.